premier site web qui vous fera découvrir de nouveaux clips, musique et prêches, émissions et actualités musulmanes en exclusivité. Abonnez-vous dès maintenant à nos différentes chaînes de Zikri Plus et retrouvez le meilleur de l'actualité. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabbaq. ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمبي ستري على فما فوق على تنوك على ولي مندونك على بركدا على مي بيسكين جرانا أمباين على فيسكي تمام بي على بولو على كويرانين أو بلا جلنا angani jamunkan no de doni bloyin adaba kunti foi de islameu muminu ala kramandun population dien be be se ka la fa so todi dien be se ka hera so todi dien be se ka nimisi wasa so todi ki to iskorola emission sigi kunti foi no ote armade qualité damado de wala mai ka fon nani anga hakilne anga famu benimi mima ni minti jiye onake fiye wala ma onake boye wala ma onake tasmaye armadea be ni ne ka nga makrenti sika jega ka nani be ayi biga kelende okuma nyama ya kono mamunu sona ka dala ka fo ko doni dobi ko niya bara kibi heraso anga foli be kata oluma munu ndarala ka fo ko fendo be niyake ka bi feno lasima anga foli be bela jire o munu fene be ni oluma dala amba yini ala fe fomelu ko nyuma ala ko di anu oluma yasa ube filmin kono ube se ka bo o film kono togodi awni abalma ken aw denga do Sheikh Mohammed Kulubali ka bo bonko folu tenen ko fe bi doni blo jamukan sanfela la anya kanu bi jembe bi bulla fami no fe jembe la jelen bi kashi fami no fe jembe la jelen nguna kan fami nye nabi fo o ma ko nafolo o nafolo toujours an fene kembe kanga recherche ananga wulika jow ananga nyeyinu ananga bulibolu ben armadeum bi se ka munafa todi armadeum bi se ka hera soro todi armadeum bi se ka bonya soro todi armadeum bi se ka ke uira sako todi kuto usigoro la an fene ga layini bembe o ma alhamdulillah amo de fawye ante ko ni ango mi ko jembe ko te ante fene ko mi nama min fene fo ko jentina fo nga doni do be nayanda do ulula dala yani lahara cheti kana mo so mi se ga goshote doni do be nayanda ma ulula kaira kambo don ti se ambo don de iti karamo soro mi se ka fa ka bo la goshi o te karamo la ati karamo chemana ta musumana au contraire karamo be recherche kanga kuma ko ne ka soka wuli ka se ko nyona wuka o kuma na alhamdulillah bi ami fika kuma minga andela ka kuma ka kunu wa kuma na ka kuna shini wa jien dongo do ami sika kuma ka kura de fala min nyango mafo min nyango ma fe wala ma min nyango ma delika yere bi amina kuma chebi sabari ka toujours chebi saba anjo de fie ni doni be du koro sanfe doni munu na be fama ko kun fayakun chebi saba ya doy kun ke fayakun akera chebi saba yo doyi angani dugukolo sanfe wala jien territoire bela jilinka boka daka chebi saba mogo be eka ka keoro la ana foro ana blaworo ana saraka keoro na dioro na blaworo niyaketi mbalma muso etna foide yo kofe fo résultat bonheur résultat nyanama résultat minimbe nabi se ikoro la billahi atila mafiu chebi saba de boke armade chebi saba ndara la otala madala oti chebi saba la chebi saba donindi niya baraibai niya le baradien femina ti se ibodi quoi we blale machine ni ko mikila chebi saba de ba fo katike ka feno siki ka biga shini chebi saba de ka annuler kwa ma son katike ajina do biso woke chebi saba doni kabako mado wa doni do mi debi wati mina be feka 7 wati mina ale jine bebe kafo kene kelen ka woro be
woro mina be fe ka sebe depuis watna ye big da be ye tega da bogo ka kibina sebe depuis ba damno woro be adino be kafu o tikabako yi ala ka danu kono dala arama dawni jinaw de baraka nyoyi hari shini o arama den dawbe munum be wunnale du ko sa bi sam bayri ka bo o masa nabillahi kidru yo doy ni ale to fo jian loni ba sebebe munum be numa kalanda make nuyo doni soro olu be benaka ka fo ko nabillahi kidru no e musa ka kidru yi ku ya to boy da woro mina kene kene ka bi temo woro be o kuma na o yi arama dende ala suna ko ka arama dewni muna abi foye ko jina dawbe ube doni dawbe ni ya ci ka jina obina ti kabako ni ta don nta donde chabi saba e kabako doni de bi amina kuma chabi saba woro minga anyu de fiye bebi sika here soro togo di ki ti sika woro la fa mani fanta setigi ni sebato ebe sika here soro togo di e mimbe e kono gwambe jien na folo soro kola e mimbe e kono gwambe na furu na folo soro kola wala ma nga konyo ketogo musaka kola wala ma nga so joli musaka kola wala ma ona nyogonaw be luanze la mi fe ka bo luanze la ni san wore che e mimbe ibi kono gwan kono ibi baradala e ga sarabi patron na kalo chaman soro era ta de bina soro togodi ka abo patron bulo togodi sedumbai okmana ni nashin chebi saba amina bara min blasenka ni ya barata ale be duni fen sabadi fen saba banne ani sagajigi ne ani mishin ne o ne saba de bi faranyon ka ni nashin tobi laitika la jabatika la ibadu balma ke balma muso niye nindu ibina do ko masa Sulemana ka masaya kama korobo niye nindai nenka ibina e ka fo masa Sulemana no e mulku Sulemana yi aka fanga aka setriya ko jangalunte onga chabi saba sekre mindo amina ndasa woro dowma aninka agine do bla senga mo do bi se ka taka baraka korbo kai folo yani kona anga bazi reta no ye chabi saba na folo bara mimike bagan ne sabala afoko ni solution de arma den fantan setan setigu la solution herebe soro togodi wasabi soro togodi o solution o reflene namina bla senga ambe balma bela jilen fo anyore fo ye tuma slama kafiri ala sona ala mima so ala min sona ala ni be baraw baradamne ni sinzini setigi ala fama to koy aka chala ibi wasa soro o baraina o kuma na amay ni ala fe amena bara minke Allah taala ka barka do baraina mawludu yere bonya kama ala kra bakoso amay ni ala fe anyansin ala to barka mammi ala ka ala kama ala ka barka do anga ko bela jilina ami soli chaya ala kra muhammadu ka ale min kera dani fam bela jili kuntigi sayyidul kaunaini imamul muttaqina muhammadu rasulullah muhammad min chidi kera dan fam be ma hinayi amma in ala fa ya rabbi ala ka hinani na obela ala kra muhammadu bonyani abarka koso bi anyo de fawye ko amina kuma chabi sabadika alloni mindo kabako loni koda amina kuma oreka bi chabi sabala chabi sabani ya na fulu baradi mi na be dun ni bagan nende bagan ne saba abe duno de na bi fuma ko chabi saba ne ya na fulu baradi mi bina bla senga bela jireye bebe sega minta ka barake tout le monde adabra bela jile kama jigiya kama bey o kuma na chabi saba do toujours ka ira fene munum be nu ya kanu kube faga do kalamblo la chabi saba kalamblo la ko kena dal me bela jile o kuma ni ne chabi saba yi ama konti mauka se ka famu kalaw ye islamu ye kori nunu ye kafiru ye kele fila saba nani duru woro ulumla shekin konoton tan kele tan fila tan saba tan nani tan duru ambo fawye ama ci san fait 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 abi famu okumana kore munu flane nunu ye kafiru ye mauka sika famu ne 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14
15 o kuma ni ne ye cɛ 30 ye kori ye 15 ye kala ye 15 ye olu faralen ɲɔgɔn kan a bɛ fɔ de ma ko cɛ 30 a bɛ fɔ ni ne ma ko cɛ 30 kori 15 kala 15 bi ale nafolo baara ni bɛna ale nafolo baara kɛ ale sinsinna ye jumɛn ye ginɔbaw de bɛ nin kɔnɔ k'a ye k'a fɔ ni ne ye kala ninnu ye o kuma kala ninnu na kori de kan ka bila sisan ale nafolo baara la jumɛn de bɛ ta ka baara kɛ e mago bɛ diɲɛ masaya de la diɲɛ dawula diɲɛ setigiya diɲɛ fangatigiya i n'a fɔ muluku Sulemana y'a kɛ cogo min na o kuma na o de kan ka kafiriw bila yan Sulemana de bɛ bila yan Sulemana ale de bɛ bila yan ni kabako dɔnniba de ye kabako fɛnba de ye nin ye dɔnni do dɔnni min n'a ka girin adamaden ka adamadenya ma kosɛbɛ a bɛ fɔ nin ma ko cɛ 30 a nafolo baara nin y'a secret dɔ de ye a secret belebeleba de ye nin ye o de kɛ i ka kafiriw bila yanni nɔ o tuma na masa Sulemana ale min ye diɲɛ bɛɛ mara ni Ala ka se ye ni Ala ka bonya ye ni Ala ka karama ye o tuma na ale de bɛ bila yan yɔrɔ la ale min ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen mara ni Ala ka kawunu bɛɛ lajɛlen ni Ala ka se bɛɛ ye ka diɲɛ bɛɛ mara kɛ jinɛw la adamadenw na fɔɲɛw la kɔnɔw la jiriw la dani o dani bɛ dugukolo sanfɛ ko adamaden miiri b'a ye muluku Sulemana de y'a bɛɛ lajɛlen tigiya kɛ a y'a bɛɛ lajɛlen mara kɛ o tuma na nin ye misali dɔ de k'a jira aw la a bɛɛ tɛ se ka yira baw ka d'a kan ginɛ don an y'o fɔ aw ye cɛ 30 ye dɔnni min bɛ yen ni ale mago bɛ secret de la toujours ginɛ de la toujours o tuma na ale ye ginɛba de ye a bɛ faamu o tuma na an bɛna fitinin de kɛ k'a yira maaw la maaw ka se k'a faamu o tuma na kafirisoba in o de b'i bonya k'a kɛ nin kɛcogo in na ni ka sɔrɔ ka e mɔgɔ min bɛ yen e mago bɛ mun de la e ka matulubu o de bɛ don yan yɔrɔ la sisan e mago bɛ mun de la e ka matulubu lisimu anta e ka matulubu o de bɛ don yan yɔrɔ la sisan e mago bɛ fɛn min na e mago bɛ diɲɛ fɛn min na diɲɛ setigiya min na diɲɛ bonya min na wala diɲɛ karama min na walima diɲɛ nɛɛma min na o de bɛ don yan yɔrɔ la sisan karisa den karisa ni danfɛn o danfɛn don an tɛ misali ta tɔgɔ kelen kan e tɔgɔ de bɛ ta yan sisan n'i ka hindu i bangena yɔrɔ min na i bangena don min na n'i t'o dɔn n'i tɔgɔ n'i ba tɔgɔ di o kan ka sɔrɔ cogo min na an yɛrɛw b'o dɔn bawo ka d'a kan o dolow bɛ yen o tuma na i tɔgɔ n'i ba tɔgɔ n'o sɔrɔla o tuma na i bɛ baara min fɛnɛ kɛ walima i bɛ jamana min kan ani i bɛ baara min kɛ e dan ye k'o de fɔ an ye o de bɛ labɛn labɛn cogo la n'i ka diɲɛ magoɲɛw e mago bɛ diɲɛ fɛn minnu na o n'o de bɛ labɛn ni k'a don ni soba in kɔnɔ yan a n'a kɛfɛnw a n'a a magoɲɛfɛnw ni ka a labɛn k'a ci e ma i mana kɛ diɲɛ fan o fan i mana kɛ diɲɛ dugu o dugu la i mana kɛ diɲɛ jamana o jamana kan a bɛ labɛn k'a ci i ma taga na t'a la n'i sera ka nin nɛn 3 min fɔlen filɛ i ye n'i sera k'a n'o tobi k'a dun ka ban baara banna i mago ɲɛna a fɔ mago ɲɛna a bɛ faamu wa saga tɛ san dɛ ba tɛ san misi tɛ san saga nɛn ani ba nɛn ani misi nɛn e dan y'a nɛn dɔrɔn de ye hali n'a kɛra mɔrɔsɔ de ye i bɛ se ka min ban i dan ye nin nɛn qualité 3 de ye i b'o de ɲini k'a n'a tobi k'i ka hami fɔ a la n'i ka diɲɛ sɔrɔ ani ka diɲɛ bonya ani diɲɛ karama ani diɲɛ masayaw n'o nali ye a bɛ labɛn n'o de ye n balimakɛ n balimamuso e maa min bɛ yen k'e dalen bɛ dɔnni na walima i dan tɛ dɔnni na ni kɔrɔbɔ dɔrɔn n'i ye nin kɔrɔbɔ diɲɛ kabako kɔdan daliba masala b'o de yir'i la cɛ 30 la a bɛ faamu o tuma na an bɛna min bila sen kan tuguni mɔgɔw bɛ se ka min faamu toujours yaasa mɔgɔw bɛ se ka min kɛ nin ye bonya ye fayida ye k'a di mɔgɔw bɛ se ka min kɛ u ka lɔnnibɔ wɔrɔ ɲini u ka nasibɔla wɔrɔ ɲini min bɛ se ka nasi bɔ u ye e dan ye dama i ka nin ci n'i ye nin ci o tuma na i ka mɔgɔɲɛw de bɛ don a kɔnɔ n'o ye i ka diɲɛ haju i ka diɲɛ koɲa o de bɛ don a kɔnɔ baki la n'a ka di ye an yɛrɛw b'a labɛn k'a ci ma n'a ka di ye an yɛrɛw b'a labɛn k'a ci ma nin ye fayida belebeleba ye mɔgɔ bɛ ka diɲɛ mara de kɛ a bɛ faamu wa Sulemana de bɛ bila nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n'o ye muluku Sulemana ye nin ye fayida belebeleba ye k'a di bɛɛ lajɛlen ma Sulemana de bɛ bila nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n'o ye muluku Sulemana ale min ye diɲɛ bɛɛ mara n balimakɛ n balimamuso nin baki min filɛ nin ye ni an bɛna bila sen kan walima n'i yɛrɛ bɛ se k'a ta k'a kɛ i yɛrɛ ye i ka baki dila ma k'a dilan k'a d'i ma a kɛ n'i y'a kɛ i bɛ fɛn de y'a la min tɔgɔ ko kabako
ni nin ta ka kɛ i bɛ fɛn yala min tɔgɔ ko kabako i tɔgɔ hindu ani diɲɛ jama o de bɛ doni kɔnɔ e yɛrɛ tɔgɔ hindu ani diɲɛ jama olu bɛ doni kɔnɔ ni ye diɲɛ jama de ye muru ka dɔnni sira kan o tuma na e yɛrɛ tɔgɔ ismu anta e yɛrɛ tɔgɔ ani ka mɔgɔɲɛw o de bɛ don yan o de bɛ sɛbɛn ka don yan ninnu ɲɔgɔn cɛ e yɛrɛ tɔgɔ ani ka diɲɛ mɔgɔɲa ani ka diɲɛ fɛn o fɛn bɛ n'i b'a ɲini nin dilan ala kama baki la k'a don i tigɛ la ni tiɲɛ bɛ dɔnni na wala tiɲɛ tɛ dɔnni na i bɛ nin ye taga na t'a la ni nin mun b'i bolo min bɛ se ka baki dilan nin ta i k'a tape mansin na i ka taa di i ka baki tigi ma k'a dilan k'a don k'a bɛn i tɛgɛ ma k'a don i tɛgɛ la n'i ye nin kɛ daliba masala bɛ cɛw masaya musow masaya b'a d'i ma nka a tɛ fɛn min fɛ o de ye jɛnɛya ye a tɛ nɔgɔ fɛ a tɛ fɛn kelen pe min fɛ Sulemana don a tɛ fɛn min fɛ o de ye jɛnɛya ye nka juma o juma i b'i jija i ka nɔnɔ ani woro jɛma ye k'o sarakati ni nin b'i tɛgɛ la juma o juma i b'i jija nɔnɔ kɛnɛ ani woro jɛma i b'o sarakati ni nin b'i tɛgɛ la kana sɔn ka voyage kɛ jumadonya fɛ a jinɛw ka farin ale jinɛw ka teli u tɛ jumadonya fɛ o tɛ voyage fɛ ka accident karabalen kɛ k'i kun ci k'i dafara ninnu jinɛw de ka teli a fɛ kojugu ni danfɛn bɛɛ lajɛlen ye ka hadamaden k'i kun ci accident na k'i kun ci pewu ninnu jinɛw de b'a kɛ o tuma n'i y'a baki dilan k'a don i tɛgɛ la i b'i jija juma voyage i b'o ɲɔngiri hali n'i bɛ voyage i b'a kɛ ni juma jiginna n'i bɛ voyage fana i bɛ sarakati bɔ i bɛ nɔnɔ ani woro jɛma woro jɛ den 70 ani nɔnɔ litiri 70 i b'o ɲini k'o sarakati bɔ ka sɔrɔ ka voyage o tuma n'i ma fama nɔnɔ ni woro sarakati bɔli ma fɛnɛ ntɛnɛndonya ni jumadoyaw fɛ i mago bɛ diɲɛ fɛn o fɛn min na a b'a bɛɛ ɲini ka na d'i ma kelen kelen n balimakɛ an balimamuso an y'o de fɔ aw ye diɲɛ dɔnni diɲɛ kabako dɔnni anw y'a ɲini wa an y'a sɔrɔ Egypte jamanaw kan wa an y'a ɲini an y'a sɔrɔ Mali kɔnɔ an y'a ɲini an y'a sɔrɔ an fakɔrɔw bolo ani an bakɔrɔw bolo an ye dɔnniw sɔrɔ minnu ni kilisi ka kan min ni min ka kan an ye dɔnniw ɲini an ye dɔnniw sɔrɔ a ka ca a bɛɛ tɛ se ka fɔ bɔlɔlɔ sanfɛ n'i mago bɛ fɛn min na n'i y'an wele n'an bɛ se ka min dilan i ye magoɲɛ sira kan an b'o f'i ye n'an yɛrɛ tɛ se ka fɛn min dilan i ye magoɲɛ sira kan an b'o fana f'i ye k'i bila i ka sira kan bawo maa i kodɔn bɛɛ i ko bɛ dɔn tɛ i bɛ se dɔnni na nka o kɔrɔ t'a jira k'i bɛ se ka bɛɛ mago dilan e bɛ se dɔnni na nka o kɔrɔ t'a jira k'i bɛ se ka diɲɛ bɛɛ mago dilan o tɛ se ka kɛ i bɛ se ka dɔ de dilan i bɛ dɔ de to o tuma na ala yɛrɛ y'o de fɔ o tuma na maa minnu ka sababu b'an bolo ala k'o kunsi an ma ala kana dangaden tulo don nin émission na fiyewu nin émission in an b'a ɲini ala fɛ bawo ka d'a kan sɛbɛ dama de fɔra a kɔnɔ nin émission in ala kana faduga dangaden ye min t'a fa fɛ min t'a ba fɛ min fa sara a mago t'a fa la a ba sara a mago t'a ba la an b'a ɲini ala fɛ ala kana o ɲɛda nin émission in ka bada dugawu dama ani maa minnu mago bɛ u masaw la ka hɛrɛ k'u ye minnu bɛ tunga la minnu bɛ mali kɔnɔ minnu bɛ mali kɔ kan ala ko olu de tulo don nin émission ninnu na u ka se k'a ta k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye ni mago bɛ nin fɛn o fɛn min baara la ni y'an wele ni ala sɔnna a ma insha allahu i ta kan ka k'i lasɔrɔ cogo min na o b'i fɔ i ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye ni ne tun ye bi émission in k'a yira aw bɛɛ la aw balimakɛ n'aw denkɛ Sheikh Mohamed Kulibali nin bɛ diɲɛ baara bɛɛ kɛ dɔw b'a ɲininka furuko la ani muso minɛ la Sulemana in diɲɛ baara de tɛ yen a tɛ se ka min kɛ a tɛ yen turabu kɔnɔ turabukisɛ kelen pe yen misali la Sulemana wala misali la Seju wala Adama a bɛ ko minnu kɛ mɔgɔ 100 ani kɔ dɔw b'a jira mɔgɔ 1000 ani kɔ turabukisɛ kelen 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 a bɛ mɔgɔ min dilan mɔgɔ 1000 ni kɔ e bɛ min dɔn a la i b'o de fɔ i bɛ da i ka dɔn ta la kana yɛrɛ ko tɔw t'a dɔn o tuma na an bɛ min dɔn min na don min na tuma min na ni ala y'aw tulo garijɛgɛ kɛ min ye an b'o fɔ aw ye a n'a jiriw bɛ yen a n'a kɛfɛn wɛrɛw bɛ yen dɔnni ye nin de ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ k'an n'aw bɛɛ ye ala k'an bɛɛ sutura diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ o mɔgɔ de bɛ yen n'i mago bɛ diɲɛ mɔgɔ ɲɛ la ni émission in lamɛn a dɔn ko kuma sɛbɛnw fara a kɔnɔ wa n'i y'a lamɛn i bɛna faamu fɛnɛ an b'a fɔ rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته